Folin tan ni be magazine di Mali la jabago be la jeli aw bismillah ka kuna foni kene ka bagurubo olu fleni baguruba fola samta kulma fatigi damele ko ko jurula anga fintikila ka yi cesri do ko ke wati don temenuna mi me ka ke sababu ye ka kulma fatigi damele ko ni chama ka takula dula foga te ko wa mino fena kon maka ulu chama ngon mi amanda dula ko wala nambore amita katila alikonna konna kuni bitikitiki do ko ne mi kera sababu ka bi shifina ka santan fla do kon ka amanda dula ko wala nambore no amita trafic illegal minye ka boni mawye dugu ko sra kon fe katanu e jamana wore konna mi ndagalente mali kono kuma te jamana wore ma amanda do finna ko wala fuka laba ko ni dulanci ko ni minye Mohamed Kamarai ale ko ni sanctionné be kama soro kay fendo ifasi amanda dula ko wala Hina fonya foye bakurba la tugumna kulma fatigi damele ki ko ni anga fintigila ka ye chama ko ni boku bi mi ko na akira sababu ya ku kam mara ma fenche jugu ko ni chama mine anga kulma fat anga fintigila ka ko ni uye bara bolo munu ke do akunte menu na sami mbani sanfe moko fukata se duguma mo ma na be foko ni ka airo teresien ko ni bara sendo ke mi kera sababu ya ko ni ka kulma fatigi damele ki ko ni chama don ujabala ko no keren Mali aleni Algeria ko ni danchawla ni kulma fatigi damele ko ni daga yoro do yira yin ko feluna mi kera sababu ya uchama ko ni ulu fagara kasagu ka marama fenche jugu ko ni chama fena ko ulu sasa wala sa chukumina kulma fatigi damele ke kan kan lafiya da kele soro ni koina kuna ya ta laje kulma fatigi damele ke nunu ko ni anga fintigila ka kele me ka chesri jala mi yira ka yira ka fokulu ko ni kulu tisigi bada ka foni kulma fatigi damele ke ko ni okunu ko yara wa fena kuna ya ta laje kidal ale prefe koro ko ni o ka barabulo du kon dola wiya yira ka foko kulma fatigi damele ke ka minon chajugu do tara yi o ka yoro ko ni o masuru nyala o bara bolo mun ko ni ke no ko ni operation sigli wala sa tugum na kulma fatigi damele go mine ka anyana bora wa kira resiti mi ko na o chama mine na ka segu ka mine chajugu ko ni chama fene ko lu sasa Nambora ya medo kati ale kantila ale konna la sa koni ya ta ka la jeni boutique tido na ali maiga koni kale maye mami koni be na be bi shifina ka ori koni ka ga akani minali wale koni osoro la masoro do refe ni kera shifina ka do koni mi barake de ngole santan fla ka koni ubla la kata bitiki la sanna ale fi wati minade chen fle koni ka deni koni mineja ku yala ka donaye aka comptoir koni kofe mi koni na kata bi shifina ka kon ka mi kera bingali chejugu bai bingali kon ko fesa aye akunchira kata femisa no kun sheni ayo dama akatano fukata se bomode flama wala sa chukumina akada tugulento ni ko kan begu akana fo mi ko ngera mekalo ale temenu na sa mi gera samba fla ani mugan fla ko ni ukonna la ni chabai ayini ke gojugu yake wati minade ay shifina ka kon bla kata akhaso mi ko ni aka patron so kon fi aselenko patronso ya nyina ko munkere ayayira ka foko foi makalila ga patronso yere ka lakolo shilu na ka segesegelu bulla tugumina ayira kon ka foko joli kon dok meche msoni nga fini kon na mi kon na ayi nyini ngalu busan go shala ko sebe wugum kon na la abora kon ka foka ayira ka fo ko bitigitigi noy ali maigai ko de koni ni ke ko jugo enta ka nyeshi alima musobai koni ma ko blada kirindala atara deni yere koni ajabala no ya jatigila koni yoro mi ko ya benge doga yoro yi atara nyefu yena ofena ma ko blada la de o bulla biribiri kataga fanga tigla mo koni kata ulu kongo wala sa chugo mina ulu ka seka na ni cheba koni kamne barsabula koni ata ka la jakoni ta ke ko fole ka ke sigida yen kon nala kiri tigla mo koni ya mine ka blaki se nyema ka kiti ni kiti ubulaka aya yira ka foko deni ya foto to la ka kerati wakale be jwala ukunya mine ka bla berla samba fla ani mwan fla temenu na sa o mekalula ga abla la kiri sentigla mo ko ni nyema wala saka ka kiri na ka kiti ko ni ulu bela jelentige
ɲina mɛ kalo san 2024 kɔni na a y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ jɔ a ka jalaki kɔrɔ hali bi nka ko a bɛ delili kɔni kɛ k'u ka a magoto u ka hinɛ la ka yafa ma k'a tɛna don a ɲɔgɔnko da wɛrɛ fɛ o hukumu kɔnɔna la sa o kɛlen u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ san 5 kaso kɔni o kɛ datugulen begu san 2 kɔni k'a b'o fɛnɛ kɛ a tɛ se ka taa yɔrɔ la n'o ye avec sursis o kɔni o bilala ka ko kɔni o juru la Ali Mayiga ka ko la. N'an bɔra ye an bɛ taa trafic illégal ale ko juru la min ye migrant n'o ye ka jamanaden wɛrɛw ta ka taa n'a ye jamana wɛrɛ ka dugu jukɔrɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya mobilibatigiw de caman kɔni bɛ a kɛ an ka jamana in kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bakari Kalapo fo ka taa se Seydi Kayo ma olu kɔni minɛna nin ko in kɔni juru la ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ olu ye maa dɔw de minɛ maa minnu bɛ yen nɔ kɔni ko olu bɛ bɔra Gambi maa damadɔ kɔni olu bɔra Gambi u y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka taa Italie de nka k'u bɛ taa Italie cogo di u tɛ ka taa sanfɛ bolo kan fo ka taa duguma sira de fɛ u bɛ taa n'a ye jamana ale kɔrɔnfɛ yan fanw fɛ fo ka taa don Libye kɔni kɔnɔna la ka taa dɔndɔni fo ka taa u don Italie ale kɔni kɔnɔna la o waatiw kɔni na sa ni maa kofɔlen fila ninnu kɔni y'u kun don ni maa kofɔlen ninnu fɛnɛ ka kɔrɔfɔ kɔrɔ k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ se k'a kɛ bari sabula ko mobiliba b'u bolo min bɛ taa Gawo yan fan fɛ u ye ni maa fila ninnu kɔni bila o kɔnɔna la walasa cogo min na ka taga ni u ye o yɔrɔ kofɔlenw na o maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Lamine Dramé fo ka taa se Boubacar Dramé ani Seyiba Sise olu maa saba kun don u y'a yira k'a fɔ ko maa saba yɛrɛ kɔni olu kɔni bɛ nin baara wale in kɛ kabini waati tɛmɛnenw na u bɛ maa caman ta ka taa n'a ye nin yɔrɔ kofɔlen na n'u sera Mali ale kɔrɔnfɛ yan fɛ kɔni u b'u débrouiller ka taga a yɔrɔ tɔw kɔni na sa o ko in kɔnɔna la wa kiirisen tigilamɔgɔ n'o ye an ka fanga tigilamɔgɔw kɔni olu ka laraweliw kɔnɔna la ni mobiliba in sera Gawo ale dancɛ la yɔrɔ min na u y'u lajɛ ka se ka laraweli boli mobili kan bari sabula mobili si man ka tɛ ka don ka sɔrɔ i ma laraweli ka ɲa o hukumu kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu kɔni kun bɛ a kɔnɔna la min kɔni man ka tɛ ka kɛ u ye ɲininkali kɛ ɲininkali bɔlen a la u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka taa jamana ale kɔkanna de la sa min kɔni bɔra Gambi kɔnɔna la walasa cogo min na ka na tɛmɛ Mali fɛ ka taa jamana wɛrɛ kan sa o hukumu kɔnɔna la ni maa kofɔlen ninnu fila kɔni minɛni u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni jabala kɔni ye Sogonikɔ autoroute n'o ye Sogonikɔ kɔni ale kɔnɔna kɔni ye sa k'olu bɛ nin ko in kɛ a ka ca ni san caman ye wa fɛnɛ yɛrɛ ka a wari kasabiya yɛrɛ kɔni b'a daminɛ 2000 fo ka taa se 5000 kɔni ma maa kelen o kelen na u kɔni u ye u minɛ k'u bila kiirisen tigilamɔgɔw ka ko kɔni bunna kun kan min kɔni na Seydi Kayo ale kɔni minɛna k'ale datugu begu nka Bakari Kalapo ale kɔni taara jɔ kiirisen tigilamɔgɔw ɲɛ walasa cogo min na k'a yira k'a fɔ ko ale nɔ tɛ a la Seydi Kayo kɔni ale de minɛna a ko kɔni na bari sabula ka ale kɔni ma sɔn ka taa a yɛrɛ jɔ a ko kɛnɛ kan wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a bɛna si kaso a b'o kɛ wa fɛnɛ yɛrɛ ko n'a ma ɲuman kɛ kaso in kɔnɔna la k'a bɛ se ka kɛ sababuya ye ka fagali waleya kɔni k'o ta k'o ɲɛsin a ma. Kunnafoniya laban sa an bɛ taa dolanci kɔni ale bunakun kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mohamed Kamara n'ale ye balontanna kɔni ye camancɛ bolo yan fan fɛ sa AS Magano kɔnɔna la dimanche tɛmɛnen ye kari tɛmɛnen ye sa ko ale kɔni ko kun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min b'a yira k'a fɔ homosexuels n'o ye minnu bɛ yen ni cɛw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ musow yɛrɛ damaw u bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sa olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'o ta k'o larawe k'ani k'u soutenir n'u ye k'u kɔkɔrɔma don kosɛbɛ farajɛ jamana o kɔni ka sa o hukumu kɔnɔna la maa o maa bɛ yen nɔ k'olu bɛ balontan na o don kɔfɔlen kɔni na u ka maillot n'u y'u ka balontan fini ninnu kɔni ye u bɛ olu ka signes k'u ka n'u y'u ka taamasiyɛnw ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ u kɔkɔrɔma don kosɛbɛ jamana ale marabagaw fɛ n'o ye farajɛla jamana marabagaw ye sa o hukumu kɔnɔna la ni cɛba in kɔni a y'a yira k'a fɔ k'ale tɛna se ka balontan ni nin fɛn in kɔni a ka maillot la o hukumu kɔnɔna la a y'a effacer n'o ye k'a jɔsi ka bɔ a kan o ko kɛlen sa o kɛra sababuya ye ka maa caman kɔni dusu bɔ a kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya farajɛla jamana ɲɛmaaw fo ka taa se maa caman kɔni ma balontanko kɔni o juru la u y'a yira k'a fɔ k'a bɛna ɲangi kosɛbɛ ɲangili min b'a ta ka barisabula ko a man
ko i nana balontan ni kama ke e bɛna o effacer mun na ko maa tɔw bɛ ka jouer a ye ko muna a bɛna effacer ka bɔ a kan maa dɔw yɛrɛ bɔra ka kuma bɔlɔlɔ sira kan k'a taara balontan ni kama k'a ma taa ka taa ni kɛ ko juguya in kɔni o tali kɔkɔrɔmadonni kɔni na dɛ k'a taara ka balontan ni la wa fɛnɛ a y'a yira k'a fɔ k'ale ye silamɛden ni k'ale tɛna se ka nin ko in kɔni kɔkɔrɔmadon maa caman fo ka taa se balontan ko yɛrɛ ale minisiriso kɔni ma farajɛlakaw fɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko sanction kɔni mina bun a kɔni kɔ kan ni ko kɛlen in na nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni kɔni na an bɛ k'an bɛɛ bolo da waati wɛrɛ